Walawalali telimani kun kan, mɔgɔw ye ɲininkali kɛ, weleli cayara. Appel min bɛ se ka don tile kɔnɔ, telimani yɛrɛ dɔrɔn, telimani dɔrɔn, a vocal ni appel, a bɛ se 100, 200 ma. Ɔ, ko telimani nafa jumɛn b'a la, a bɛ mun se maa ma? An y'a jira k'a fɔ telimani kun caman bɛ a la, nafa caman bɛ a la, ka d'a kan telimani yɛrɛ kɛcogoya ani telimani yɛrɛ sigilen bɛ fɛn minnu kan, ani telimani yɛrɛ bɛ fɛn min se jɔ ma. Ɔ, parce que fɛn o fɛn n'i y'a labɛn 1000, o kɔrɔ ye bɛɛ tɛ baara 1000 800, semaine kelen o b'a sɔrɔ a bɛɛ furada ka bɔ yen. Ɔ, kuma dɔ la o bɛɛ tɛ se ka kɛ. Karisa, ne y'a ta ta f'a bɛ fɔ de, karisa, ne y'a ta, n ye nafa y'ale, i fana k'a si filɛ. Dɔw ye telimani ta ne bolo, a bɛ siɲɛ 5 bɔ, u ye nafa min sɔrɔ a la. Dɔw yɛrɛ kun na ko fɛn kun ta, n bɛ telimani ta don min, a y'a sɔrɔ n di dɛsɛbaatɔ ye, mais ko tiɲɛna, ko tiɲɛna, ani n ta tiɲɛna kelenw tɛ. Mais a ko n ye telimani ta a semaine fɔlɔ, n ka juru dɔ kun bɛ yen min n yɛrɛ jigi kun t'a kan, n ye juru in, n y'a di Ala ma k'a kɛ lahara juru ye. Parce que yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni fanga sira don, ni adamaden kan ka don ka ɲinini kɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ, ale y'a da bɛɛ kɔngɔ, ale y'a sɔrɔ a tigi y'ale kɔn o yɔrɔ bɛɛ. Mais ale ye telimani ta semaine kelen, a y'ale wele ko karisa, k'i bɛ min? Ale ko k'a bɛ so. Ale ko ayiwa, n bɛ s'i ma sisan. Ale ka juru, a nana 200 miliyɔn sara a la don kelen, ka d'a ka juru in a bɛ se miliyari 2 3 ma. Ka d'a kan a waati se kun b'a ye, société baw ale kun b'olu dɔrɔn de kɛ, mais ko nana bali ka tiɲɛ. O tuma a y'a sɔrɔ a ye maa minnu ka minɛ ta, a ye juru ta yɔrɔ minnu na, ni ko tiɲɛna, o bɛɛ de bi jɔ ɲɔgɔn fɛ. O tuma k'a fiyɛ dɔrɔn, telimani, mɔgɔw ye ɲininkali caman k'a la, a bɛ fɛn caman kɛ, i n'a fɔ maa min ka baara tiɲɛna ka baara d'i ma, maa min bɛ relation ɲini, maa min bɛ kanu ɲini. Mais telimani yɛrɛ kun yɛrɛ yɛrɛ min b'a la, o de ye wari ye. 41 jours kɔnɔ, numéro 1 o de bi dun, numéro 2 o de bi mɔ. I n'a fɔ kanubaw minnu delila k'a ta, olu bɛ se ka nin seereya. A bɛ bɛn tile 41 ma. N m'a fɔ i bɛ wari tɔmɔ, n m'a fɔ jinɛw b'a d'i ma, mais tile 41 kɔnɔ, e ka nisɔndiya f'i k'a kanu ka na dɔ wɛrɛ ɲini a la, o de ye nin tɛmɛnen na. Parce que ne yɛrɛ ka vidéo kɛ la ka caya, fɛn kelen k'a man ca, mais toujours mɔgɔ o mɔgɔ bi walawala la, a bɛ n'a fɔ sisan toujours adamadenw mɔgɔ b'a la, Ala ko tan, Ala kira ko tan, n'o tɛ o bi san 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 miliyɔn joli bɔ, o b'a la ka fɔ. Mais toujours a ka di adamadenw ye u k'a mɛn u tulo la, Ala k'an ka bato ta, n'i ye nin kɛ i bɛ nafa sɔrɔ, n'i ye nin kɛ i bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ. O b'a la ka fɔ san ba yirikaw, a bɛ jɔw nafa, a bɛ muminw nafa. O de kama waati bɛɛ ka taa ka segin fɛn dɔw kan, a b'a to nafa bi sɔrɔ. O tuma numéro 1 toujours an y'a fɔ, o de bi dun dugu jɛ o de bi dɔn t'a la ni hakɛ ye, i b'a dɔn. Hami o hami b'i la, i bɛ se k'a bɛɛ fɔ, mais kɛrɛnkɛrɛnma bɛɛ tɛ baara filɛ in, a dabɔkun ye wari de ye, wari wari wari, ka sɔrɔ kɛ f'i b'i da de, i tɛ kuma tugun. Numéro 1 o de bi dun sɔgɔma, numéro 2 wula fɛ, i bɛ dɔɔnin t'ale la dɔrɔn, i b'a k'i tɛgɛ la, walima n'e bɛ k'i ka so kɔnɔ su fɛ de, i b'i ɲɛda mun a la, a ka ban ka bɛn 41 jours ma. K'a daminɛ 2023 ka taa bila 25 laban yɔrɔ, don dɔ dugu ma jɛ ka tile bɛn, ni maa ma ne wele, maa 4, maa 5, cɛ la muso la, Mali kɔnɔ, Mali kɔ, k'a fɔ fɛn kun ta telimani, an ye nafa sɔrɔ a la. Yala an bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni wa? Komi a baarafɛnw kun gɛlɛyara, an kun y'a jɔ, mais nin waati in kɔnɔ an y'a ta sa, a bɛ ɲini ka semaine kelen bɔ. Ɔ, an b'a la ka jɔ nafa ni a ye Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bɛɛ bɛ se k'a ta, bɛɛ bɛ se k'a nafa sɔrɔ k'a ta tile 41 kɔnɔ. I k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. Fɛyida kun ta, a bɛ Ala de wele, mais jaabili Ala de b'o kɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, maa minnu bɛna sɔrɔ, a bɛ minnu garisigɛ la, Ala k'a kɛ nafa ye, Ala k'a kɛ barika ye, Ala kan'a to telimani ka ban sen na, fo maa minnu mago bɛ Ala ka sɔrɔ kɛ ɲɛ t'a kɔnɔ, bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a la ka nafa kɛ ni a ye. O tuma an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.